Woi. Billahi. Je wari ni nga. Afola kanga ere lafiya fana de. Bi ko ne be yala de. Ne be do carré ko. Carré be. Ni ya me obena ka foke ye villageois e ya donta ya bota ma yala de. Ande de nga fere ya famba. Na u dia ka yu samogo ere bolo. Ha? Ni ne lafiya do ne. Ah. Non bi. Bigoni. Eh, doi para que era doi nemo. Comment? Kan meme. Wallahi kan foite. Basti era. Alhamdulillah. Cenga ceyire bilama centigi famne. E be fere ke me e fle yala de la kare kono ta. Te bi ferete. Ne me repo la bi. Te dien dongo do te se ka ke fere ça. Warte soro dia wala ko. Bi ne bi ke repo donné me ta yala fambe. Me do Bamako kare club be kono mfana ka Bamako don don ko. Amngala. E jamo. E fani bajigi be ka ko dubla na dufleni. E fana ba ke bina repo ni Bamako ya. Ah tiens la. E be ta wardi fani bamo. Na ngani beto isa. Nuko alma bidala. Alima be me e ga malima bolo. Ay na ko fo ne mina ta fo drone. Kuma ambe dugule mo ko e. E be tanere kama dala. Na manye nete mese. E me chemo ambe dugule mi ta fo de o. Ba foli fana ko dugula. E ga foli de la. Awo. Foli. Awo. Anga ta yoko. Na rate ta yala la to anga ta yoko. Me ha, me era ma fengele ni e ka kula. E nana ne de no fe. E ne de nyogondo e. Farate afela. Ni tiens be ka problème na sele mako iku nga position do yini ka solution do yini pour ala Karamogo weze goshi anya goshi ni 5000 bois kuna santé qui il va to wari dou tu penses qu'il y a pas de conséquences après ça ni Karamogo boroza na genga bodu kono comment est-ce qu'on va faire il faut que nega solution do resoro je dois réfléchir comment est-ce que amna Karamogo lege j'ai une solution. Ema fo ibna na foli de ni e foli ke ta akaita ema foli ke la bata e tajma molade no alma sugu jala ne na to fle sanma ke folo de sanma ke ay alma ko ni o kele no de okay kema fla fla o mene o ble kuna me mu fie ne ko ba ka bi ay alma de kama ba ni mo ko jira fon fena afoye hal mu tani ya fama akan sai ka ta sai ka bai ta ne ko ni ka ne mu ko ba to e na farato ta plateau do aho aka blai ka ta doro ta yaro ne kuma do fo mo ki aklito yan chen na umai min tala sa ne tergari do mais jugana ma dengelen tenna jugana ma foi de tenna ni ma nyebe kuma che fe doro fona kala Karamogo wenze ale ko ni yoro tigi wa kana no ka kuma che ni be baro ke mo fa adane kelem yenga kuma fa me do so gono sa era wulla anga do mo fa anga do mo fa
Jeli isu. Ko joni. Ala ne jati ka fila. Ha jeli isu. Ala ka teli n'a ka ciden. Tuguni n bɛ ka taga e de nɔfɛ sa n'i wele telefɔni na n b'i sɔrɔ. A kun y'a peli mango mais n tɛ se ka jɔ n ka teli. A bɛ faamu. Mais komi i ka teli mɔgɔba de dilan. Écoute, a ka di n ye i ka taa kuma n ka karamɔgɔ dɔ ye. Han. A bɛ diya n ye jeli isu. Ala n k'o de la ne ko e ye hɔrɔn de ye hɔrɔn min maa sɔn ka tila k'i jira sɔn b'a la. Cɛ in tɔgɔ de ye karamɔgɔ Wɛzɛn. A b'an ka du kɔnɔ n'i taara k'a lamajamu dɔɔni ka dɔɔni fɔ a ye i ka kɛcogo ninnu na. Kɛsa hɔrɔn mana anw m'aw ka bila de la ni hɔrɔn wulila kɔni anw m'o de kɛ wa ɲɛnama yɛrɛ kungo ye kungo dɔ de bɛ bila ka dɔ kɛ. Karamɔgɔ diya ka d'a ye n b'a dɔn e mana kuma a fɛ. I yɛrɛ b'i dɔn i yɛrɛ b'i dɔn. Jeli isu. mais ala fɛ a ma se kale na. n'i y'a kɛ. Ma lajɛ ni tigi bɛ ne yɛrɛ kun famana k'i ye o kuma mun b'i la foyi kun tɛ n na ne nana de komi cin dɔ tun bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ ka kuma yanni k'i jɔ ko o ci barakasi min dira du kɔnɔ e ma bɔ a kalama est ce que e ye ne dili ɲininka hali don kelen ka wuli ka na so kɔnɔ ko a ko kɛra cogo di yan ne ka fɛn minnu suyɛna e b'olu dɔn e zigiri cɛmɔgɔ ne tun bɛ k'e filɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de ye sigida la yan nɔ jɛ ye mɔgɔlankolon de tantɔ han Ayisa e ma o ye filiw de ye sa fili de ye ne sɔrɔ o yɔrɔ la fili ye ne sɔrɔ mais polisikɛ nana o ne y'a mɛn ko polisikɛ ye enquête kɛ ko bɛɛ ka minɛ nana o fili ɲɛnɔgɔlen sugu jumɛn ye i kɔni b'a ɲinɛ i ka ci kɔ Deli ne bɛ fɛ k'e ɲininka yala e ye ne ka kuma fɔ sumakɛ wa walima i m'a fɔ a yɛrɛ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a fɔ dɛ bon komi i m'a fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ wari in bilalen b'i bolo kɔrɔ i tun bɛ se k'a di ne ma fɔlɔ m'a kɛ ka n débloquer ko dɔw la fɔlɔ sani a waati cɛ tiɲɛ na dɔrɔmɛ kelen wosɔngɔla tɛ ne bolo ne kɔni denni yɛrɛ jɔn ye ne e ka feere ma taa ɲɛ fɔlɔ e bɛ musoko la ne ye feerekɛla kura de ye karamɔgɔ Wɛnzɛn yɛrɛ de ye nin sigida la Mama taa wuli k'a ɲinɛ mɛ i ka ko ka ɲi Maste alhamdulillah Mama ne balimamuso ko ne ma dɔgɔ tigɛ waati dɛ e fana ne se me ba na o ni yanga dɔ de dili toro mu me bolo ayi mugan tɛ ne bolo Salut. Cɛ i b'a dɔn nin diyara n ye trop a b'a dɔn n y'aw sɔrɔ yan a diyara n ye kojugu Jeli Isu hakɛ to n'a ye dɛ ale ye Jeli Isu komi a b'a kalama fɔɲɔgɔnkɔ dɔ donna ani karamɔgɔ Wɛnzɛn cɛ ne taara n'a ka 1000 ye bon n'a nana n'a ye ɲɛ kɛra 2 ye a bɛna essayer k'an gɛn ka bɔ du kɔnɔ o na ni Jeli Isu ye pour que a ka to ka karamɔgɔw majamu donc n bɛ fɛ aw k'o diya k'a tulonkɛ diya ka du kɛnɛ préparer ala jɔ n bɛ dɛmɛ la sisan i bɛ dɛmɛ labɔ an bɛɛ b'an sigi kɔfɛ yɛrɛ bɛ taa karamɔgɔ wele ka na Jeli Isu b'a lamajamu k'a lamajamu pour que a ka kɔta a ka ɲinɛ an ka problème bɔ voilà a bɛ diya n ye trop n bɛ fɛ aw bɛɛ ka to yan quoi aw bɛɛ ka to yan ale de ye Jeli Isu ale de ye Jeli Isu Jeli Isu ante aba tabarikala tabatakala ante awɔ ale ye Jeli Isu yɔrɔ la ɲi ma kan alhamdulillah an t'a da yan an bɛɛ b'an sigi an bɛɛ de b'an sigi sisan fini yɛrɛ dɔ kan na quoi min nin kɛ ta ka ma fɔli k'i ka na nin yɛrɛ k'an bɛna fɔli jaabi de a y'o sigi diri a fɔ ale fana ka sigi ko sisan i bɛ taa karamɔgɔ Wɛnzɛn wele n'i bɛ se ka kurun in di karamɔgɔ Wɛnzɛn ma ale ka o placer yan yɔrɔ la a tɛ foyi tiɲɛ e ye karamɔgɔ a tɛ foyi karamɔgɔ tɛ yan n'an mago b'i la a kɛra an ye manandala dɔ sɔrɔ a ko k'a bɛ na ni mana da ye mana awɔ mana cogo di a ko k'a bɛ na mana min da ye sa mana in Jeli y'a fɔ karamɔgɔ ka n'a kɛ n'i nana i b'a ɲɛdɔn sa i b'a dɔn Jeli nin ko ninnu ma bɔ ne ma dɛ karamɔgɔ ayisa kamalen e bɔ dɛ i ka ko ma bɔ ne bolo tiɲɛ tɛ wa cɛ nana ka ban sa cɛ i bɛ ka ko cɛ
ne b'a fɔ ne bɛ gɛn cɛ nana ka ban kana na mɔla sa i ka sen ta pɛtɛ ka ni sigi ili e kama mena sinon ni cɛ ni ka kuma bolo bolo dɛ mana na ko daminɛ to ye ni ka tara na o to Dili a ka bɛ nale ko aku ta bɛ na kɛ n tɛ dɔn ale bɛ ka min kɔnɔ yen Elisu i kana kɔrɔta a bɛ nale Waalaikum salam cɛ Elisu ale de ye karamɔgɔ wɛrɛ na ka jelikɛ i ka kɛnɛ baasi t'i la anba alhamdulillah a kɛ mɛ ka ɲajɛ la dɔ tɛ ma bismillah nani baro bari e ni ɲɛnafin mankan morikɛ ne ka dɔngɔnɔkɛ morikɛ ye kɛnɛ sɔrɔ nka yanni n ka don kuma kɔnɔ n b'a fɔ bisimilahi arahmani arahimi ka tila k'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadi asabiqu lil kaliki nuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu a barika ala ɲɛ rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa yahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ala a barika ala ni cɛ morikɛ ni tile ni wula ni su nka yanni n ka morikɛ fɔ n bɛ foli di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ko jama bɛɛ lajɛlen salamu alaikum dinɛ foli la ani hɔrɔnya foli la ko ne b'a fɛ ka maana dɔ bɔ dɛ morikɛ min tɛ dinɛ ye n'a bɛ ko bɔ kɛ morikɛ yɛrɛ bɔra kobakɛ masaw la n'a tɛ nin morikɛ in dɔn ni de ye wara ye bari ne de y'a fɔ a ma ko waraba karamɔgɔ tarawele bari n bɛna morikɛ dɔ ka kisɛ lakali aw ye a bɛna mɔgɔw ka kamana de bɔ a bɛna mɔgɔw dabali bɔ morikɛ jumɛn ye o morikɛ wɛzɛ de ye morikɛ seebu n'a sɔrɔ a ma d'a la ko wɛzɛ fɔlɔ mɔgɔ a ye lamɛn a fɔra nin de min nin b'a dɔn dɛ a b'a dɔn a b'a ne b'a yɛrɛ ne dɔrɔn de kama tabarikala ne ka dɔgɔnɔkɛ o kɛra yɔrɔ jumɛn o kɛra segu ni Dou-Éla cɛ morikɛ ni sa kun nana walahi i n'a fɔ sumaya dalen ye anw fɛ cogo min na morikɛ ani ala ka di a bɛ to ka munumunu a bɛ yaala kungodaw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ morikɛ bɛ to ka taama a bɛ ala barika da kɔlɔsi b'a bolo tɛmɛ n'a ye o don morikɛ nana segu ni Dou-Éla de cɛ a bɛ to ka dugukolo de ɲugu o don waraba fila bɔra waracɛ ani waramuso n'i tɛ wara dɔn dasi bɛ kungo fiyɛ minnu na dɛ n'a ka bɔ a bɛ fɔ o ma waraba de ye o don kelen nana kɔfɛla fɛ kelen nana ɲɛfɛla fɛ olu bɛ ka kuma warakan la olu t'a dɔn ko morikɛ ni ala ka di k'a bɛ mori k'a bɛ warakan mɛn o don waracɛ ko waramuso ma a ko a ye dumuni sɔrɔ dɛ ko a bɛna nin k'an ka daraka n'an ka tilela ye ko ni hadamaden sogo famana t'a dɔn lamɛn dɔɔni maa caman ma baro la ɲɛnafin b'o la ɲɛnafin tɛ ne kanuba min na morikɛ ye ni tile alamina waraba fila u y'u bamanaden ye ko bɛna minɛ olu a y'a bolo ka taa ko ya u jalen tora ten hali sini an bunuba bɛ segu ni Dou-Éla cɛ ne ka dɔgɔnɔkɛ o don y'a sɔrɔ tɔgɔ in kun ye ko seeru de o don tɔgɔ in ne dara a kan ko karamɔgɔ wɛzɛ n'o ye kamana kuwa don min na bato bɛ tɛmɛ Sɛnɛgali ni Mali cɛ o don mɔgɔ bɛ ji ka bato kɔnɔ o don bato firila ni jama de ye morikɛ dɔnni b'a la cogo min na o don a jiginna bato jukɔrɔ de tellement que dɔnni b'a la ka bato ta ka bɔ ni mɔgɔ ye a bɔra ni mɔgɔ ye min o don a ni kɔlɔsi in di ne ma ɲɛ t'a la kɔlɔsi min woroma i t'a ɲamakala den bolo na ne tɛ morikɛ min y'a kɛ karamɔgɔ wɛrɛ maa min ma kabako kɛ n'i ye kabako kuma fɔ ɲɛna a b'o kamana guwa o ye tiɲɛ ye dara o ye tiɲɛ ye wa ne ni morikɛ n gɛw ka ɲɔ n gɛw ka k'a mago to o don nɛɛma bɛ da e tɛ nɛɛmaw la u ko maa tɛ se ka wuli ne jelikɛ ko o ye kalo ye morikɛ ye sago 99 kɛ ka wuli a 100 n'a filɛ nin ye morikɛ e tɛ wa wɛrɛ a ye ɲaga to an bɛ taa ci la fɔlɔ aw bɛ taga awɔ kirisi bila ka taa ne ka dɔgɔnɔkɛ mori ma ɲasa ne mamuso banana u k'a sara ne bolila ka na fɔ nin morikɛ ye morikɛ ne mamuso banana dɛ walayi ni ma ɲɛ ne ma a bɛna sa morikɛ taara ka t'i bolo d'a kan o don ne mamuso wulila hali wuli tile bɔ yen bɔra a bɛ ka taa nɔgɔ la o kɛra a yɛrɛ tɔgɔ ye ne bɛ wuli n bɛ taa ka tigɛ e bɛ taa tigɛ feere ayiwa a bɛ bɛn
Jeliba kulo bila ala bɛ morikɛ mori jogo ɲuman tigi man jan u ko e ma Asimi Koyita kɔmɛ wa awɔ Mali président awɔ wallahi jamana tan ni saba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka mugu ca la nɛgɛ yɛrɛ ma taa ala fan fɛ n'o ye kabakoya Asimi Koyita a taalen misiri kɔnɔ dɔ b'a fɔ k'a bɛ muru tunu yan n'i m'a ye i y'a video kɔni parce que e m'a tigi jara awɔ morikɛ ne y'a jala bi morikɛ na suru tigi morikɛ ne kɛ min ma dabilo bɛ morikɛ min na Filo ne ka finiw bɛ san bɛ fɛ ka wuli ne ka finiw bɛ san kɔrɔ ne bɛ fɛ k'o la karamɔgɔ ne bɛna fɔlɔ awɔ sira b'i bolo ne ko bɛɛ ni baro man kan morikɛ min bɛ ala dɔn ka ala kira dɔn n'a sera a yɛrɛ la ka se a jogo la morikɛ min di kakalama ye n'a ti kakalaya kɛ n'a ti jɛnɛ kɛ morikɛ min jɛn'o ma da la n'a jɛn'o ma ɲɛna hali morikɛ in bolo ti don walimuso bolo a ti walimuso bobara filɛ morikɛ in jɛn'o ma ɲɛna a ɲɛ ma ko wali bobara fiyewu Jeli Isu no Jeli Isu no karamɔgɔ bɛ se an ka bi ka bila yan a jigin ma tila fɔlɔ morikɛ min jogo ka ɲi n'a bɛ siran ala ye n'a bɛ ala dɔn an ka bi ka bila yan n'a ye morikɛ n'i ko ko kakalama kɛ ka to k'olu fɔ mɔdɔw ye hali waliju o mɔdi olu ye Flo e de nana n'a ye Jeli Isu a fa ye kan ka bi ka bila o sumaya dɔɔni voilà hali ni jatigiw bɛ yen awɔ a ka ɲi a ko k'a ka ɲi a fa a ka ɲi donc n'i bɛ se ka sira ɲini a fɛ mori jogo ɲuman min kɛ jawa n ka Flo a ka fa a fɔ ye k'a ka kɛ mun kɛra nin morikɛ min tɛ kakalama ye kamalen morikɛ min tɛ n'a balonen don n'a tɛ a min ye ese e hɛrɛ ni mɔgɔ ye kuma in bɛ ka tɔɔrɔ n bɛ fɛ an ka bi ɲininka i ye donna la nɔgɔ ye wa wagati la ne m'a f'i ye n ka mana bila yan e wɛzɛ kɛlɛ an k'a bila yan e morikɛ e ti kakalama ye n k'an ka bi ta bila yan Jeli Isu n'a ko ko bi ta ka ɲi tan mun i bɛ kɛra sira ɲini a fɛ nka caman bɛ baro la ɲɛnafin b'o la koyi a kɛ ala ye ka kɛmɛ n'a kɛmɛ ye sugu a ti dugu jɛ ɲɛnafin t'anw na jogo ma y'a ma fɔ jɔn jogo n'o tɛ n bɛ ala fɛ a ma se kasi la o jɔn Jeli Isu jogo n'a ko k'a ka ɲi an k'a kɛ a mana kɛlɛ la an nana fɔ de la yan a fɔ i ka Djeliba a kana n dɔgɔya on est venu jogo de après man ɲi. on part en n'a ye n dɔgɔya n bɛ n tɛgɛ so a ɲɛ la wa ko Batarama kuma fila fɔ e bɛ ne jogo dɔn n yɛrɛ jeni na suguya jumɛn a bɛna maaw lasigi ka mɔgɔw tulokɔrɔla tɔɔrɔ ten e ni ala cɛ e mana n bɔ na nin ye ne e ni ala ni kira cɛ nin mana ye ne karamɔgɔ ma n sen ka tariku ye ni fa ni ba cɛ han depuis e nkalon fɔlɔ tigɛ mɔgɔw bɛ ka taa e nan'i jɔ ko bato bɛnna ni mɔgɔw ye ko n ye maaw labɔ ji la e ni ala ni kira cɛ ne y'a fɛ n ko n ye yɛrɛ kɛ ne yan ne y'a fɛ n ko n ye yɛrɛ kɛ yan o si ma n tɔɔrɔ i tilala k'i to la k'i jɔ ko n bɛ sago 70 kɛ han ko sago 100 na ko n wulila o si ma ne tɔɔrɔ o ma ne y'a fɛ n ko ne immortel la i tilala k'i to la tuguni ko e mɔmuso sara ko n'o lawuli n'o de ne mɔkɛ bɛ sa wa o mɔ asiri diya kuma daminɛtɔ ye de han o bɛɛ la y'i to yen sisan i nan'i jɔ tuguni ko Asimi ko kisɛ cir'o la ko ne de jɔra ni o ni kisɛ cɛ e ni ala cɛ nin ye kuma ye wa han sisan ta i bɛn'i jɔ ko karamɔgɔ ka kala o fila fɔ n ka so da la i ni minɛ Batarama bilalen ne mun kɔnɔ juguya ye e to yan ɲɔgɔn wɛrɛ